करंट में तुम्हें मिलेगा। धमाका बहुत जोर से हुआ है बाबा। Kamu ni nafolo mi perdi de. आज से Aku ama perdi, angaina. हर न्यूज़पेपर Anye toko so. चैनल पर हमारी शोहरत Ne toko be dugu be mina sisa ka fo nye société la politique pa infaga. Quand il a le chat, aka saya be ko bari. Ye bali fo mi wuli sisa no journaliste wi. Ka toko dia. Ni me fe ni ma wore fe. Abeso. Ne jamae société chat. Police be fambe. Journaliste yere wuli ka joge. क्या करना है? हाँ को प्रिया की नाचो को बना अंग्रेज जर्नलिस्ट ऐसा था अंग्रेजों को का गले भी है। अरे ये क्या अब तक प्रेस वालों को अंदर जाने नहीं दिया। कौन बे जमाए हाँ कार्डिनल को ना फॉलो दिखे कोई बेला जेले भी फेंका दो आसारा चुको मिना कांतिलाल शाह की डेड बॉडी ग्राउंड फ्लोर पर ही है। हाँ कोला सोला ने बे फेरे रो सोला में चेयर सोला ने जर्नलिस्ट तो हुई हो अंजलि शाह कहाँ है? को गल को रो बे फा बेका डेमो सो नो अंजलि शाह को कबने फगाली करा ओ माइनेला को करन शाह भी को जो बाला का बे सोगनो हमें करण शाह के साथ इंटरव्यू चाहिए। कि जामे फेरे रो का करन शाह ना निवल में सोला ओ बिगा चाहिए Come with me. लेकिन प्रिया Shut up and follow me. आई तू नो Anjali ayi jija ka do ka jo abi asigilembe abi konna na asigilembe Good morning, Mr. Shah. I'm here from Aaj Tak. हम सब आपकी बात ko karan sa ko ya fama me fe ka do ay karan sa saura mina Anjali yara dabali bana joli ba fambe fay joli ba fambe ay rebi for ko mi ngono ka ba ko de do e akwa ay camera jigi ibi yafa ये क्या किया तुमने? ni fene be an bara na ka kira tuko di ne occasion ba di उसका इंटरव्यू हमारी ke bisa ka ta sani su wai na ko ni cegan ko ni bi ni ciye bolan do ko an bara na adama da ya kala bala bi ame kandila ka su to ali kenaga ni na politique bele bele ba mi ñu on de dugu be bandi bele bele ba no la songor baba ay to ba ni gëna karaba million keme fula dom bana शमशान याद ako wati sera क्रियाक्रम sutrali wati sera सब लोग इंतजार कर रहे हैं। wala sagata to ba bla aka so la bana e de su tigi ebi ko benge मैं करण से कुछ बात करना चाहती हूँ। ne be feka kuma ni karani ga akele annekele तुम मेरे भाई कभी नहीं थे, सिर्फ मेरे पापा। ako imadil ka kene korge अब उनके जाने के बाद ikana ne fa वो रिश्ता भी deti खत्म हो चुका है। आज wane fa sale ko foi kani nyanje सिर्फ कांतिलाल शाह के wane ti do dore de e ne fa fa ba ni kanti la fa ba वो गोली बाबा से karan कहा mo fi ebi de तुमने चलाई है, baba sikandar mane fa fa e de afa तुमने मारा है मेरे पापा को, उनका खून ye किया। fa fa e ma fa la de और मैं नहीं चाहती कि जिस आदमी के हाथ उनके खून से रंगे हुए हों nya ye di ka fo ko ja su tigi ye su fa ba e su tigi ye उनका su संस्कार tigi करने का हक तो तुम्हारा पहले भी नहीं था, लेकिन आज तुमने उनकी अर्थी को ai wani me mire e ma ngani sutra le la bange sabula e de afa wa kambe ho jo do sa
Karansa abeniri afala. O waati kele telefoni sonina. हेलो Ako 1000 करोड़ का मालिक हो Ako या सड़क abba naga nafolo di afasara. मरने से Cheni naga mi आंखों में fiye. खौफ Yere naga furu bile bile एक di. सही नजर आ Ga foyti sorala. Baba Sikandar. तेरे बाप को गोली मारने से पहले Nuko muye atlo gele abdi mau. ताकि उसकी आखिरी चीख मैं सुन सकूं Sino ango biseni kerenga. बाबा की बात को मानने से इनकार कर Da ifasa levle. खामोश हो गई पछता रहा होगा उस दिन पे Abinyana ko imbana. जिस दिन तूने अपने पापा को मुझसे उलझने की Anya bila yoromina amata अफसोस हो रहा होगा Karansa. अपने पापा की फोटो देख के कि तुझे ऐसा नहीं Enage kamato uladi. मुझे क्या नहीं करना था Ako nameme na mi fiye Baba Sikandar. पर जो मैं करूंगा Ijo lemene na. उस पे तुझे जरूर अफसोस होगा Gaisiri fuga bonena. तू दुनिया के किसी भी कोने में छुप जा Femi nyoko na madele ka kila nyana mala ne bakila. मैं तुझसे Ne सिर्फ di faga. अपने पापा की मौत का हिसाब नहीं Ne fa fagali. Mimine. Ibo le do ka da jamana ko ka. Ibe Europe jamana na yala la. Mimine kana ni faso ko. Mimalu gandi fagale. होगा जिस देश में तूने Sai ba lafiya de. Gamalo de e masaya yi. Mimine kana faso ko no. E faso jugu. Ne fa do no de. Iye mama ka mafa. Ba de duru sara. Ka duru kila ki mine. Die bi ko kila de. Ni ma ke ne gen fa di. कहता है घसी अमन में जाएगा मुझे हिंदुस्तान Kale bene mine kana ni faso la. इंसाफ करेगा Kale bene lewu. किसके बल पे Ale bi ma ko kale ayere de me. Yem de na de me faso ko no. हिंदुस्तान की O te suji la o te polisi la. O te nafolo di la. Ate ma kile soro. Ne ka nafolo ba be ko no. Abe sa ne no. सिकंदर से डरता ना हो E be se ka ne la sira. ए गुड़िया E ne ka musoro bani. आजा Na. E ne fafle ne fafle. आज स्कूल में क्या क्या सीखा Ay kana jamange. और Anye kana jamange de. मुझे स्टार भी दिया Eh anye pepe ke ne abe soro papa. Ne karan shaye. घर चले Ako ang taso. Ne ka musoro bani. Ne Arjun de polisi kora kundu. Bae polisi ay bila ki ka nyana ma ke ki occupy adeni na. और फिर हम रोहतांग पास से घूमते हुए स्पीति के थ्रू Ako जाते yan हुए bila be सीधा ame zirin manunga ame plakata warabo ulaje ame da klongero la. हाँ बेटा वहाँ ब्राउन माउंटेन Ako ibi nyana ta. Klongero wa atari warabanu. अब ग्रीनरी चाहिए तो फिर केरला जाना होगा Ibi nyana ta flala de. अब तुम फैसला कर लो कहाँ जाना है ओ Aku afla be kadiye komba ke chuko di papa. ओके बेटा Ako te एक काम problem. करते हैं Ibi da तुम्हारी kasuno ko आंखें kunyuma. बंद हो जाओ। Yani sokoma. और तुम्हारी Ni mirila mina ambako भी जगह ame warabanu laje we ame da jeke. पर आप फिर से प्रोग्राम कैंसिल तो नहीं करेंगे ना Kwa angone mita इस dola. बार कुछ भी हो जाए Kam so ta bela. Suno ko kanye dro. प्रॉमिस Ki dalaga dia. Where's your promise? Where? गुड नाइट Idaka suno ko kambe. Ni Arjun. Aba wasalo adena. Na kono tigi pa ndende ni mi ngbe America dana na. Ni baba sangari kera afayin sababu ya na folo koso. Abina muna Arjun fe. जब से पुलिस की नौकरी छूटी है Ne barabla. पहली बार किसी ने पीछा किया मेरा Niyashi ya folo makana ngaso. Ebe munyini. करण शाह Ako karansha.
ako eka kuma numene nele बाबा सिकंदर kada baba Sikandar kato shie mine ka kana sa anyana ma kana naye तुम्हारी मदद से kuma fe kandeme सिकंदर किसी ako kana ine baba Sikandar jekete kibani tajila तुम्हारे कांटे में फंसने को चली akajugu bama bile सिकंदर bile वो akamandi जिसे पकड़ने का कांटा अब no ya so ala mi ta fara nyanga ka fa obeka nugo ne ka anyana ma mine nterga o mano de तुमसे एक बात कहूं मिस्टर करण शाह kuma fe ka fe no अपनी बेटी को सुलाने से पहले मैं रोज उसे ne ka anyana ma bele jele benendo ngulo deni la अपने doni ma सपने से बाहर आने की ne te fe ka dum mana mana kula ne te fe ka do foila me do ki ala ki ma और सच hola का सामना कर ne ni dala me ki सच का सामना तो मैं उसी दिन से कर रहा हूँ जिस दिन से ako eske il la fi ale do e fara kolola और मेरे parce que ay ne fa fa कहीं भी हो ne la मैं fi उसे ale हिंदुस्तान की जमीन पर लाकर जरूर wa ay ma chama ne fa filia pa to chama be demisani chama be bi fatula मैं तुम्हारे इरादों की कदर करता हूँ भाई साहब ako bi boya लेकिन ko मुझे अपनी इस छोटी सी बसी बसाई दुनिया में gai mai ne ka jiye ni fitini de nga so जाऊं जैसे हूं अपनी ni बेटी के ne ka साथ ni so jiya o de ne te fe ka do foila खुश हो या मुस्कुरा ako ye ni so jiya le देने ndere की कोशिश कर रहे हो e bi se ka ni so jiya churi ne mi me eka तुम्हारे बारे में सब कुछ जानने ne के ka बाद fe ही me मैं यहाँ आया demusoni mi bolo tiye do मैं Gari चाहता jun हूँ ye अपने e पैसों से demusoni सिकंदर के nge खिलाफ ba danye bi पूरी आर्मी jun ye खड़ी eke musun danye bi baba Sikandar पर मुझे लड़ने वाले नहीं ne abe me जीतने वाले लोग चाहिए ayi muso fa मैं अपने पापा को खो चुका हूँ i ba fa ne fa fa और किसी अपने को खोने का दर्द क्या होता e abina jun ta fa on ta ko है fe तुमसे अच्छी तरह कौन gai ko समझता ke ni so jiya le do e muso sa do nye kuma do mele e ma मैं ngani so जानता jiya हूँ तुम्हारा भी एक हंसता खेलता gane sira kan ni so jiya तुम्हारी भी एक अच्छी सी नौकरी थी ki ga bara ni मैं जान to से ज्यादा चाहने वाली तुम्हारी ni muso sa वो देखो ako ne ka nyana maya de ne kelen ta de ni muso sara chugo mi o ne kungo de o ti ka sira nte fe ki da do i ka bono so wante fe ki ya मेरा मकसद तुम्हें दुख पहुंचाना ni है ka folo na la banti हमारे बीच कुछ पाने ako रिश्ता ni mi la नहीं do mi na होता ki है। be fe ka nye ki be fe an bara ke ko dimi do na fula la kan ga sara metla ki sara mami muso fa ki sara ki ka fa an kuma mi karan amirja no arjuni o kuma mun de arjuni muso soro arjuni ay dossier nu ye a muso sara cogo min na arjuni muso sara ka ɲa a kɔnɔ ma k'a ye baba Sikandar minɛ k'a datugu o tilala la tɔɔrɔ min dar'o kan o y'a ka maaw bila ka na ka sokɔnɔna bɛɛ tiɲɛ k'a muso kɔnɔma bila saya ni balo cɛ a bɛ miiri an bɛ k'o miiriya in de ye a ko baba Sikandar ka maaw u ye n kɛ tan de ne tun bɛ fɛ ka n denni wolo o tuma ne bɛ sa wa ne denni tɛ wolo wa ne bɛ ka siran saya ɲɛ a ko foyi t'i sɔrɔ foyi t'i sɔrɔ हमारा बच्चा a ko ne den bɛ wolo wa मर जाएगी ne bɛ sa o tuma ne bɛ sa wa n bɛ ka siran saya ɲɛ Arjun taara n'a muso ye dɔgɔtɔrɔso la nin don in na nin kɛra donba ye Arjun tɛ ɲinɛ min kɔ इंस्पेक्टर साहब a ko polisikɛ ye den filɛ den kɛra muso ye ko ne muso dun Sima bɛ min Arjun ye ko gɛlɛn y'a ɲɛ la nin don in na u nana muso in dalen de yira a la k'a fɔ k'a ye tiɲɛ to muso min kun bɛ kule ko ne denni bɛ wolo wa ko ne bɛ siran saya ɲɛ ko ja saya t'i da fɛn to ko siran tɛ saya sa Arjun wulila ka maaw ɲini n'o ye baba Sikandar ye a taara
hôtel belebele dɔ la muso yɛrɛ ka bolola nɛgɛ bi dɔ bolo la minnu taara bi muso in kan n'o ye Sima ye nin ye Papa Sikandari ka cɛdenw ye est-ce que tu sais que nous avons sauté en Asie quand nous sommes venus au Gabon Ami c'est un fait venir parler nous avons mené au de la Karanisha Guama connaît côté la Pialero que nous sommes Pialero quand Papa Sikandari il nous dit envoie sabula sirana saya yo masaya bali joni hapa Papa Sikandari cece tara ni faga ni na do Abdul Majid ko furu muso jigi a furu kɛ cɛ ɲuman ye cɛ jumɛn ye min b'i jɔ a muso jigi kɔrɔ min b'a muso bonya min bɛ saya kusa a malo ye hali ni b'i sago tiɲɛ fɔ kɛ hɔrɔn ye nin don in na Arjun a ye nin maa ninnu bɛɛ lajaba ni n ka polisiya ni k'a bila pewu ko n bɛ n ka ɲɛnamaya tɔ kɛ ka n wolodennin ladon o san damadɔ ye bi ye a tun bɛ miiri nin de la आप फिर से पूरी रात नहीं सोए ना ko ne sunɔgɔra k'e bi su bɛɛ kɛ ka ne lajɛ mun na papa मेरा बेटा तो अपने पापा को बहुत a k'i ko ka di i fa ye kojugu है ना k'e b'a dɔn यू नो बेटा कल रात तुम्हारे सोने के बाद ko k'e to sunɔgɔ la dɛ एक अंकल मुझसे cɛ dɔ nana ne fɛ yen मेरी मदद में a bɛ fɛ ne k'a dɛmɛ लेकिन पापा की समझ में नहीं ne tɛ fɛ ka foyi उस अंकल kɛ की ni m'a हेल्प fɔ करनी चाहिए। e ye ne ba de ye तो मैंने अपनी आंखें बंद की n bɛ fɛ i ka hakilina kelen dɔrɔn और मामा मेरे पास n'i ye min fɔ n ye और मामा ने कहा कि मुझे उस अंकल की हेल्प जरूर करनी चाहिए n b'o de kɛ तब तो आपको hali ka cɛ in dɛmɛ आई नो बेटा e ko ten लेकिन अगर मैं ऐसे करता a ko ne ko ten n bɛ cɛ in dɛmɛ तो हम हमारी छुट्टी पर नहीं जा पाए o bɛ se ka na ni nisɔndiya ye ne la a bɛ na n'a ye e la पापा को कुछ दिन के लिए तुमसे दूर जाना पापा आप a मम्मा ko n'i taara cɛ in dɛmɛ dɔrɔn ne bɛ n ba de ye ne bɛ n ba तो sɔrɔ आपको पहले मम्मा की a बात ka di n माननी ye चाहिए i ka cɛ या in dɛmɛ मेरी hali n'i ye ne mara yɔrɔ dɔ la yanni waati cɛ hali ka cɛ in dɛmɛ ओह माय गॉड यार a ko ne den ne b'i fɛ वाह समीर, तुमने तो कमाल कर दिया। a ko ko मैंने Sima कहा nin था ye ना कि kabako ये ye लड़का dɛ चुप नहीं बैठेगा, k'i ma ye dɛ जरूर कुछ ko करेगा। a bɛ fɛ ka ko dɔ kɛ dɛ